alamɛbagaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Bi ye tarata ye avril kalo tile 16 san 2024 ka dugawu don jamana in ye dugawu don jamanadenw bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ko ala ka sababu ɲuman k'an bɛɛ lajɛlen tile hɛrɛ ala k'a di aw ni aw bɛɛ lajɛlen ma. Kunun ko an ye foli ta ka ɲɛsin an ka dugu maaw ma. Maa caman y'an wele k'an kana ɲinɛ u yɛrɛw kɔ cɛw. Aw kɔni ye Timininkaw ni Busɛnkaw ye dɛ, ani Zanabugukaw ani Marakalakaw ni Ɲɔnɔnkaw. Anw kɔni o ji b'anw jɛ. Komine Amadu olu ye Jorokaw ye. Duguba karamɔgɔ olu ye Dugubakaw ye. Cɛjan ale n'a ka maaw olu bɛ Dɛnɛnkɔrɔ. O bi Barawuli mara la. Ka Tamaninkaw ni Basilabugukaw k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo sa. Maa maa tulo bɛ an na yan sa k'a bɛɛ lajɛlen k'aw ni sɔgɔma. An tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ. Douane an bɛ douaniers bɛɛ lajɛlen fo. Minnu bɛ nin waati in na Kuremalikaw fɛ Siribe n'a ka maaw k'u bɛɛ lajɛlen k'u ni sɔgɔma. Maninkala fantan ani naani Sibi Karan Kirikou k'an b'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn. An tɛ ɲinɛ monsieur le maire kɔ n'o o ye Nun ye. Nun Kɛlɛpili commune de Mande kɔnɔ an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn. Keba ko an ka taa Julafundo dɛ. Ko jɛgɛkɛnɛ bɛ Julafundo sisan dɛ. Julafundo dun ye dugu duman ye dɛ Keba. A filɛ nin ye ani Kankama man jan yɛrɛ. Nka man jan. An taara ye siɲɛ caman. Sɔgɔmada in na Elhaji Gamu ale bɛ Bamakɔ kɔnɔ yan. Donbolow kɛra ye. A yɛrɛ fana ni Kidalikaw ye ɲɔgɔn ye. Sajo Kamara, colonel Sajo Kamara Wolomasiri Tabaw ka minisiri. Ale ni minisiri man ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna. Olu taara Moritanikaw fɛ kunungo. Jamanakuntigi ye lɛtiri d'u ma k'u ka t'o di El Ghazouani ma. Ale min ye Union Africaine président ni waati in na. Ani fana Moritani o jamana ɲɛmaya o bɛ ale bolo. An sigiɲɔgɔn fana don. Min ye dialogue ye Togodalataw n'o ye commune ta ye o kun cɛra. Ousmane Isufi Mayiga a taara kunungun mathématicien fɛ yen. Mathématicien n'o o ye Jɔnkunda Tarawele ye ka taa fana hakilina ɲininkali kɛ. A ko Pinochet ma i ye anw jigi ye. A fana ye laseliw kɛ ka fɛnw ɲɛfɔ u ye u bɛ se ka baara kɛ cogo min na ka ɲɛ. Symphonie Sewukaw fɛ yen an y'a kuma f'aw ye. Sheikh Amadou Tidiane Seck n'anw b'a wele ko guerrier dɔw ko Black Buddha. Waleya in nana cogo min yanni an ka baro cɛ ale n'o fɔ an ye. École ko kuma b'an bolo sɔgɔmada in na. Baarakɛla minnu bɛ yen n'olu ye syndicat maaw ye n'u bɛ k'u labɛn k'u bɛ taa grève la olu fana ka kuma b'an bolo. Jamana kɔnɔna na fana baromisɛnninw bɛ yen. Waleya minnu kɛra an na olu dɔw da tulo kan. Sɔgɔmada in na Ba Sakɛ a solila ka don an kan. Salifu Keyita ko ten ko n'i kɔni solila ka taga sɔmɔnɔkɛ sɔgɔmadafɛ fo i bɛ jɛgɛkɛnɛ ko de la. N'i taara wulada foli fana na misibirila fɛ yen nɔnɔkɛnɛ ko de mago b'i la dɛ. Ni maa min solila ka na don kumakɛlaw kan a na kɛ kuma nɛgɛ na k'i yɛrɛ la dɛ. Ba Sakɛ i n'an bɛ ku yan y'i ka so ye. Keɲeba dangelen tununna dɛ. A yɛrɛ bɛ fa jumɛn sisan. Kabi an ye Burukina janjo kɛ n'ale kɔ y'a dimi ale tɛ ko ti ko ale la. A yɛrɛ ye yɔrɔ bila pewu. Lafiya de ka d'ale ale bɛ yaala ka zamɛ tulaw de ɲini kɔɲɔw la. Sunkalo dogun bɛ o ti sɔrɔ. Amara Nun Keyita ale bi yan ka fara Keba Jalo kan. An yɛrɛ bɛ yan ka kuma lase aw ma. Sɔgɔmada in na ko furu tɛ dala dugu o dugu la. Baara jɔnjɔn tɛ mɔgɔw bolo dugu o dugu la. Min ye diinɛ
diinɛ tɛ dala mɔgɔw bolo dugu o dugu la dɔnniba ani nafolotigi ni fangatigi tɛ balo dugu o dugu la o dugu tɛ yen dugu ye maa jatigi fɔlɔ ani jatigi laban o ye Ala de ye wa i bɛ fɔ bɛɛ kɔ fɔ ale keba a ye siran nka a kana kɛ jitɔ ye boli ye tiɲɛ ye kɔfilɛbaliya dabilali jitɔya b'o la dɛ ko n'i ye sanu tɔmɔ bili la yanni ka bili barikada taa bɔ a dingɛ barikada sabula bɔ a dingɛ de la bili bɔgɔ taara ye an ka dugawu kɛ an yɛrɛ ye ka dugawu kɛ an ka jamana ye sɔgɔmada in na an da bɛ kalanko la sabula anw yɛrɛ fɛ yan an ko dɔnni kodɔn o ni kalan o tɛ kelen ye munna maaw bɛ nin fɔ sabula anw ye waati jan kɛ a b'an caman kun na n'i ma taa tubabu kalan na e ma kalan jamana baara cogo jamana tacogo jamana kow sigicogo n'u bilacogo i tɛ maa ye fiyewu ko anw ka laadala seko ni dɔnko dɔnniba fa ye maa min ye k'u b'o ta k'o bila ko ɲɛma i t'a ye fiyewu k'a dɔn k'a fɔ ko Mamudu Bamba ɲɔgɔnnaw i t'a mɛn diɲɛ kɔnɔ ko maa minnu bɛ yen ni olu ye seko ni dɔnko matarafa ka kɛ ni anw yɛrɛ ka jamana taabolo ye mun nana n'a ye colonisation Amadu Ampateba ko waati min na tubabu bɛ don an fɛ yan k'u y'a daminɛ ni mun ye fɔlɔ anw ka taabolo an ka tabiyaw an ka adamadenya kɛcogo u ye olu de lagosi k'olu kɛ bolokɔfɛ fɛn ye ka na n'u ka ekɔli ye japonɛw waati min na diɲɛ binna u kan u y'u ka denmisɛnninw caman fara ɲɔgɔn kan k'u ka taa dɔnni ɲini u k'u ka mɔgɔw ma denmisɛnninw ma a bɛ taa dɔnni min ɲini a bɛ taa mɔgɔ minnu fɛ yen a y'u ka fɛn bɛɛ kalan f'u ka seko an'u ka dɔnko aw ka n'o kalan dɛ o b'an yɛrɛ fɛ yan nka diɲɛ bɛ se ka mɔnɛbɔ cogo di an bɛ se ka taa ɲɛ cogo di mɛ bi Japon bɛ yɔrɔ jumɛn Amadu Ampateba ko anw ka jamana kɔnɔ yan maa minnu tun bɛ yen n'olu bɛ se farafin furakɛli la kilisi ɲuman tun bɛ maa minnu da maa minnu tun bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ maa ye ka jiginni kɛ minnu tun ye kalan kɛ ka dɔnni kɛ ka ko dɔ ka dolo kɔrɔ dɔn ko nansaraw nana ka ninnu bɛɛ de gɛn ka bɔ yen k'u ka ekɔli sigi ka anw fili an yɛrɛ ma wa halisa a ko an bɛ o degun min kɔnɔna na o ka se ka ban a ma fɔ an kana tubabu kalan kɛ a ma fɔ an kana tubabu ka fɛn kɛ nka an yɛrɛ ta ye jumɛn ye Burama Sumano sibiri tɛmɛnen Segukaw fɛ yen a ka kuma fanba ye tali kɛ nin de la a ko maa kana maa jalaki dɛ ko anw maliyɛnw anw yɛrɛ de y'an yɛrɛ janfa sabula se min bɛ anw ye dɔnni min bɛ anw bolo kɔlɔsili min b'anw bolo fangamaracogo min b'anw bolo an yɛrɛ tun bɛ se ka fɛn minnu kɛ fɔlɔ n'an ma ɲɛbɔ maa fɛ k'an y'o de an kɔ don olu de la a ye misali kɛ mun ye a ko Umaru Koyita Jidugu Dɛrɛ Ɔnzɔn Ɲɔnɔ Ɔnzɔn Nu Ɔnzɔn Segu a kana digi ala yɛrɛ ba sakɛ a yɛrɛ ka kan dɔ ɲini k'o bila sanfɛ ten sa n'anw y'an seko kɛ Umaru Koyita ko k'an ye dugutigi bila ka maire ta ka kɔrɔsigi bila ka garde forokow ta an ye nin bɛɛ bila kɛrɛfɛ Burama Sumano ka kuma na ko n'an tun y'o dɔnkili kɔrɔ dɔ kuma min na Umaru Koyita b'a da k'an tun bɛ baara kɛ a ko bi Asimi ninnu nana u ye dugutigiw lakodɔn nka a ma dafa baara min don a bɛ se ka sinsin ni mun ye kebankan kɛlen don ko n'i ye bamanankan fɔ e ye fatɔ de ne bɛ denmisɛnninw ye yan ne ye Che Guevara ye n ye Putin ye n ye nin e t'i yɛrɛ ka tariku dɔn sinon kɛlɛmasa min bɛ anw ka jamana kɔnɔ i tɛ Mali région foyi ta ko dɔ tɛ yen mun y'a kɛ
colonisation ka tubabu kalan k'o kɛ sira surun ye k'o yira mɔgɔw la hali du kɔnɔna na bi ni ko nana bi du kɔnɔ caa sɛmɔ na a to kalannen ninnu bolo e ka kodɔn i ka se i ka faamuya cogoya n'i ka bilasirali o ti jate parce que e ma tubabu kalan kɛ k'an ka nin de lajɛ nin waati in na ni hakili ye yaasa n'an b'a fɛ ka Mali sɔrɔ Mali min b'an nafa Mali min bɛ se ka kɛ an yɛrɛ ka Mali ye n'an bɛ fɛ k'o sɔrɔ keba diɲɛ dugu fɛn fɛn ka di ye a bɛɛ ta i k'a bɛɛ ta cogo lajɛ cogo cogo ka di ye démocratie min b'u fɛ yen a kɛlen don ka kɛɲɛ n'u ka jamana taabolo n'u ka tabiya n'u ka ko kɛcogo de ye wa démocratie min ni anw donna la a digira an na dɛ an donna la cogo min na an ye fɛn caman de to yen nka bi ne bolo ni niw sera ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ni maaw sera ka ɲɔgɔn faamu ni maaw ye ko to ɲɔgɔn ta la a ka ca Ala fɛ n'an ye a kana n bɛ hakɛto ɲini kɛ maaw fɛ an k'an yɛrɛ dɔn so dɔn jiri dɔn yɛrɛ dɔn an k'o kɛ keba kalansen bɛ filaw fɛ yen fila denmisɛnnin ka se f'a san 15 ma ne ba ye fila de n'i y'a ye keba a ti ku i la munna fɔlɔ mɔgɔw tun b'a fɔ an ka bɔbɔ k'an ka gardien ye u b'a fɔ ko parce que k'a tilennen munna an ka kadɔ ɲini u b'a fɔ k'a tilennen mais o tilennenya in bɛ Mali siya bɛɛ la a b'a bɛɛ la mun ye maaw tiɲɛ duguba nata ani sɔrɔ cogo telima o de mɔgɔw tɔɔrɔ an b'a fɔ n ko nin yɔrɔ in na min ye cɛkɔrɔba ye Amadu Ampate Ba a ko n'i ye farafinna ta ko maaw b'u disi gosi ni min ye o ye n kalanna doctorat bɛ n bolo licence bɛ n bolo ko nka ko maa o maa n'i ye farafinden ye i n'i ka doctorat i kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko numukɛ kɔni ye min ye ko maa o maa i n'i ka dɔnniya i n'i ka senko la i n'i ka ko bɛɛ lajɛlen e min yɛrɛ kɛ maa ye o i nana maaw de bolo wa i bɛ taa maaw de bolo o ye anw ka laadaw n'an ka ko taabolow ye Amadu Ampate Ba ko an k'an jija k'an ka taa nɔn si ka ekɔli la nɔn si ka ekɔli ye mun ye keba an n'an da don nɔn si ka ekɔli la don nataw la maaw bɛ se k'a faamuya cogo min nin ye sɔgɔmada in na an ka hakili jagabɔ ye mɔgɔ ka se k'a dɔn k'a faamuya ko an ye an taabolo an ka ko kɛcogo an ye olu de bila ka don mun na an taara tubabu ta an taara arabu ta an taara chinois ta an taara japonais ta keba Nations Unies ta i k'a lajɛ Nations Unies kɔnɔna na mun de bɛ fɔ ko espagnol kan ko mɔgɔ bɛ se ka kuma o la Espagne dugu bɛɛ bɛ espagnol kan fɔ i kalanna i ma kalan o bɛɛ b'o fɔ Fransikaw olu n'a kɔladenw n'a ka fɛnw anw b'o de fɔ jamana dɔw bɛ bi diɲɛ kɔnɔ u bɛ Nations Unies na n'u nana u tɛ nin kan si la u bɛ n'u b'u ka kan fɔ a bɛ traduit anw fana kan k'a lajɛ ten sa dɛ wali kan a bɛ maa kɛ fɛn bɛɛ nka a ti bɔ nɔgɔ la dɛ yɔrɔ e kɔni tɛna taa den kɔni fitinin ta k'a fɔ ko nin ye muru ye nin ye tasuma ye i b'o yira a la a t'o dɔn mais n ko kalan kɛra anw kunna le couteau la grenouille fɛn min i wolola i b'a dɔn k'a fɔ min don o bɛ tila ka taa kalan i kunna le criquet an ye nin bɛɛ kalan walayi biologie la kɔni même les chiens wulu an ye nin bɛɛ kalan ka tila ka mun kɛ tuguni anw ka tariku o tɛ kalan anw ka école la mais an bɛ révolution française de kalan f'an b'a bise géographie o ye Japon ni Chine ni Brésil ye foyi tɛ min bɛ an yɛrɛ kan an ko k'an ka k'an yɛrɛ ye an bɛ k'an yɛrɛ ye cogo di o de la bi mɔgɔw hakɛ to mɔgɔ caman bɛ ka taa dalifini ninnu ta k'u don nka u k'an ka danbew ta u ka baara kɛ n'o ye dalifini doni cɛ ka ɲi dɛ danbefini nka ka baara kɛ n'an ka danbe n'an ka taabolow ye an bɛ lafiya sisan hakililajigi don maaw k'a faamuya
mana yɔrɔ dɔ mana depo kunun ko buluka subugukaw fɛ ko tasuma wulila o la sapeur pompier olu sera ka wuli ka jɔ kɛ yaasa ka dan sigi nka halisa ɲinini de bɛ ka kɛ k'a dɔn k'a fɔ mun de y'a to tasuma in ale sera ka wuli ka kɛ tan cogo in na baarakɛlaw ka lafasajɛkulu tɔ min bɛ yen n'o ye lafasajɛkulu min n'o ye Sinabefu ye ale b'a fɛ ka taa baarabila la sini tile 3 baarabila u y'a yira k'a fɔ kunu k'u tun ye wuli ka jɔ kɛ ko yɔrɔ caman kun sɔnna PMI Mali ninnu k'olu kɔni kun ye yamaruya di k'a fɔ ko u jɛra n'a a ye u ma degun don u ka kow ɲininiw na surɔ 3 heures du matin Amadu Nba a ye message dɔ bila a ko k'a b'a da u ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen tulo kan ko négociation k'a bɛ ka taa ɲɛ ko wa fana ko min ye partenaire dɔ de bɛ yen k'o de kɔni bɛ ka siga hali bi ko nka ko n'a kɛra cogo o cogo u b'a fɔ min ma ko PV de conciliation ko ka bɛnkan sɔrɔ k'u ka surun o la kosɛbɛ ni grève taali ye ni dugu jɛra min mana bɔ o la tile kɔnɔna na n'o da maaw tulo kan nka nin fo ka se nin yɔrɔ in kɔni ma u ka grève a ma bɔ a dɔgɔkɔrɔ fɔlɔ nka baara mun kɛra surɔ ka se fo 3 heures du matin ma o b'a yira k'a fɔ k'u ka surun bɛnkan na ni jɛkulu ye ko sabula ko ni jɛkulu kelen tɛ a tɔ bɛɛ lajɛlen u n'olu bɛ ka ɲɔgɔn faamu baara kɛcogo la min ye PV de conciliation ye o bɛ se ka sɛbɛn cogo min na jaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya an kɔni b'a da mɔgɔw tulo kan k'a fɔ n'u ka grève bɛ kɛ a bɛ daminɛ su in na 0 heure tile 3 grève don n'o bɔra yen ko n'u ma nimisiwasa sɔrɔ ko na tile 120 o grève ko k'o fana sigi sen kan nka o y'a yira k'a fɔ ko sigikafɔ minnu kɛra surɔ ko o fisar'u ma école ko ta nasira la Kajolo école karamɔgɔw olu ye baarabila kɛ kunun dɛ u y'a wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin u ka karamɔgɔ dɔ ma k'o taara ko ka taa bila écoleso wɛrɛ la min ye école karamɔgɔw ye u ko karamɔgɔ min filɛ nin ni u ka kapu mɔgɔ y'a ta ko ka taa bila écoleso wɛrɛ la ko kamalen man kɛnɛ ko n'u y'a yɔrɔ janya dugu la ko bana min b'a la k'a tɛna se ka furakɛ kapu direction ko k'a kɛ kun ye ko yaasa ka taa wo dɔ datugu ko école karamɔgɔ ko dɛsɛ bɛ k'a kan ka taa dugu min na baarakɛlaw n'o ye école karamɔgɔw ye u ko kamalen tɛ se ka taa yen a kɔni samasamali kɛra n'Ala sɔnna ma min mana bɔ o la an na o da o tulo kan segukaw fɛ yen Segu école karamɔgɔw kalan bɛ ka kɛ olu maa 200 kunna yaasa ninjuguya wale ni bamaja wale kɛba dan bɛ se ka sigi o la cogo min camancɛ kalansow olu mɛtiriw b'a la IFM bɛ a la a baara yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ Segu kɔnɔna na yaasa u ka fɛɛrɛ ni dabali sɔrɔ ninjuguya ni bamaja wale kɛbaw bɛ se ka kunbɛn cogo min fɛɛrɛ minnu b'a to olu yɛrɛ bɛ se k'u jɔ o jɔyɔrɔ la denmisɛnnin kati gɛlɛn minnu ni ka gɛlɛn kosɛbɛ ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ yaasa bɛn ni kelenya u bɛ se ka sinsin cogo min écolesow kɔnɔna na baara in senfɛ u y'a yira k'a fɔ ko min ye Segu école karamɔgɔw b'a la cogo min Sankaw b'a la Kucala Yoroso ani Pɛsoba tile 5 kalan don min kɛlen don u ka direction fɛ UNESCO ale kɛlen don ka dɛmɛ ta ka don u ma dialogue intermalien hukumu kɔnɔna na min ye premier ministre Ousmane Yusufu Mayiga Aminata Dramane Traoré professeur Kumare ka taa fara u ka tɔnjɛkulu maa wɛrɛw kan olu taara kunungo jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye farancɛla jamanakuntigi kɔrɔ ye Jɔnkuna Traoré ale fɛ yen k'a y'u kunbɛn n'a ka yɛlɛmagama in ye Jɔnkuna ka yɛlɛ in kɔni anw va don koyi misi kɔni ko a ka bureau maaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen comité de pilotage maaw fana olu fana ka maa mafalenw bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan Ousmane Yusufu Mayiga y'a yira la k'a fɔ k'u nana ka na bonya d'a kɔrɔ bonya min ni o ye diyagoya ye yaasa ka a lamɛn fɛɛrɛ ni dabali minnu b'a la a n'a ka dugawu kɛ baara min kalifara u la u bɛ se ka o kɛ cogo min na ka ɲɛ Jɔnkuna ko bonya in diyara ye kosɛbɛ k'a b'a f'u ɲɛna k'u bɛ ko min na k'a ko ka nɔgɔn a ko ma nɔgɔn a man gɛlɛn ko nka k'u k'u jija cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na degun yɛrɛ kun ye min ye u k'o ɲini k'o wuli ka bɔ yen pewu Jɔnkuna y'a yir'u la fana k'a fɔ ko baara min bɛ comité bolo ko comité kan k'i jija a k'a kɛ danaya ani tiɲɛ kan ko yaasa maliden fanba olu bɛɛ lajɛlen ka se ka t'u hakilina fɔ ko nka ko hakilina fɔ in k'o kɔrɔ tɛ ka taa maa wɛrɛ dɔgɔya dɛ walima ka taa fɛn fɔ kuma kalantan fɔ dɛ k'a kɛ kun ye min ye maaw ka se k'u hakilina di bonya ani karama kɔnɔna na Jɔnkuna kɔni y'a yir'u la k'a fɔ ko ale
abe comité mɔgɔw abu fo u nana ta nali min k'a fɛ ka tila ka terme de référence baara kan ka kɛ sɛbɛn minnu kan k'olu d'a ma ko a b'o olu fo la kosɛbɛ ko n'Ala sɔnna ma miirina min bɛ ale jɔnkuna la hakilina min bɛ a la a n'a kɛ sɛbɛn ye k'a ci u ma a kɔni ye dugawu don kɛ u ye Usmani Sufi ko Ala ka baara ɲɛ u bolo ko nka k'a bɛ min fɔ Sufi ye ko a y'u jigi ye dɛ k'a jija k'i jɔ u jigiya kɔrɔ o dialogue kelen hukumu kɔnɔna na min ye baara minnu kɔni daminɛna kabini sibiri don olu caman kun forila nka baaraw senfɛ an y'a ye k'a fɔ Kidalikaw olu fɛ yen a yera k'a fɔ ko degun n'a ta bɛɛ maaw kɔni bɔra Tɔnbɔkutukaw olu fana ye wulikajɔ kɛ maa 90 ɲɔgɔnna olu kɔni ye wulikajɔ kɛ yaasa ka se ka kɛ nka a kun yirala k'a fɔ ko maa 80 de kun kan ka Tɔnbɔkutuka kɛ ko dɔw kɔni bɛ yen u ye yafa deli kɛ olu fɛ sabula baara ale n'a taacogo don min ye Tɔnbɔkutu maa mafalenw ye kabilatigiw ni diinɛtigiw caman ba olu kɔni nana ko tɔgɔsɛbɛn ko ta olu ta la dɛ olu bi don wa olu bi baara in kɛ sabula degun min bɛ a bɛ olu de kan ka maaw ta ɲɛfɛ ten k'a fɔ ko olu de bɛna ka n'u sigi k'olu kunkan ko kuma fɔ k'olu yɛrɛ sigilen to k'o tɛ se ka ɲɛ a la ko barosigi bɛ tali kɛ taabolo 5 fɛn fɛn kan n'o ye bɛn ni kelenya ye jamanadenw k'u bolo di ɲɔgɔn ma cɛfɔ ni kanbɛn politiki ko min ye calatigɛ jɛkulu bɛ se ka sigi cogo min yiriwali kuntalajan ale ni lakana ko ka taa se jamanadenw ka ko bɛɛ lajɛlen kɔlɔsili ma k'olu da bɛ se ka don nin bɛɛ la Kidalikaw fɛ yen jamana Kidali tribu ɲɛmaw ani chef de fraction musokuntigiw ni kamalenkuntigiw bɛɛ lajɛlen nana Kidali dugu kɔnɔ ko yɔrɔ yɛrɛ dɛsɛra pewu olu kɔni ma dan sigi u ka maa hakɛ la dɛ maa nana u ye dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen bɛɛ bɛ se ka don cogo min u y'a yira k'a fɔ ko nɔgɔ ka bɔ kuma na u k'u to yen u fɛla ye min ye olu yɛrɛ b'a fɛ min ka kɛ yiriwali ko ta nasira la u n'o fɔ min ye bɛn ni kelenya ye lakana ko bɛ se ka kɛ cogo min ka mɛn sen na u n'aw fɔ degun minnu y'u sɔrɔ wa ko ka fɛɛrɛ tigɛ fana Kidali yɛrɛ kaw olu yɛrɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka yafa deliw kɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ ko sabula maa caman segira ka na dɔw b'a fɛ ka segin ka na dɔw sirannen don ko o bɛɛ lajɛlen kuma bɛ se ka fɔ nin kɛnɛ in kan o de la ko olu kɔni nana hali n'o y'a sɔrɔ u caman bɔra yɔrɔ wɛrɛw la u nakun ye yaasa Kidali ko a ko finman n'a jɛman olu yɛrɛ ka se k'u da don a kuma na u ka tiɲɛ dɔw fɔ ɲɔgɔn ye min ye Bankasikaw fɛ ye olu fana ye barosigi in kɛ Bankasi kɔni ta ko kun ye maa 100 ɲɔgɔnna ye commune 13 olu de ɲɔgɔn sɔrɔ cercle la ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen da don u y'a yira fana k'a fɔ ko yen jɛkulu marafatigi minnu bɛ yen donsolakaw ka taa fara diinɛtigiw kan min ye denmisɛnninw ye finitigiw yɛrɛ ka ɲɛmaw ko olu bɛɛ lajɛlen nana nin ko in kɛnɛ kan ko yen kɔni k'an da in na dɛ k'a ti sagana di la ye Kayi Sikaso ani Joyilani Nara k'olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko waliya min filɛ nin ye n'o o ye basigibaliya in ye ko gouvernement ka fɛɛrɛ ɲini a la a bɛ se ka kunbɛn cogo min olu ka hakilina ye min ye yiriwali kow min ye dɛmɛkow ye min ye baaraw taabolow ye fasodenw yɛrɛ ka hakɛw bɛ ɲini yɔrɔ min na faso yɛrɛ fɛ ko k'o bɛɛ lajɛlen lajɛ k'o bɛɛ lajɛlen don bɛrɛ la ko nɔn tɛ ko bi ko degun bɛ maaw kan Segukaw fɛ yen Seguka caman y'a yira k'a fɔ ko ni wulila ka bɔ Segu ka na i ka sɛbɛnko la Bamakɔ yan wa ni Ala ma yɛlɛma k'e bɛ yɛlɛma yan k'u k'a lajɛ fanga yɛrɛ kɔni n'i ye bataki ci a ma a ɲɛna o a ma ɲɛ o a k'i jaabi maa tɛ se ka kɛ k'i ye maaw kuntigi ye i t'i ye ɲɛna ka bɛn tiɲɛ ma sɛbɛn min bɛ ci ma o tɛ sɔrɔ Seguka caman fana y'a yira k'a fɔ ko bi u bɛ kuma o kuma na u ka fɛɛrɛ tigɛ sɛnɛko ta bɛ se ka don ba la cogo min angɛrɛ ko degun min kɛra salon k'o ɲɔgɔnna wɛrɛ kana wuli ka jɔ tuguni yaasa degun ale bɛ se ka ban cogo min kɛrɛfɛ kuma caman kɛra a ko la nka a fɔr'u ɲɛna a ye n'a fɔ salle kɔnɔ a ye bɔ den kɛrɛfɛ la a kana salle kɔnɔ a kana kuma kɛ yen yen ne ye kuma fɔ yɔrɔ ye o tɛmɛnen kɔ min ye Koorokaw fɛ yen Kooro fana k'an da in n'a ye sabula min ye donsolakaw ye musow ka tɔnjɛkulu ka taa fara ɲɔgɔn kan jɛkulu bɛɛ lajɛlen kan ani Mali sɔrɔdasiw k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko yan ko bi ko Kooro ko degunba min bɛ yen o ye maa minnu kɛlen don k'u sigiyɔrɔ bila maliyɛnw bɛ a la min ye jamana wɛrɛ maaw b'a la n'o ye Burkinakaw ye ko ka fɛɛrɛ ɲini olu la finitigiw ko k'olu caya olu ka labɔli kɛ min ye dugudenw ye maa minnu bɛ yen bi ni marifa bɛ olu bolo n'olu ni banbatiwale kɛbaaw ka tɛ ɲɔgɔn dɔn olu fana ka lajɛ fɛɛrɛ ka sɔrɔ o la jɛɛrɛ minnu kɛra ka tɛmɛ u ka jamana kɔnɔna na n'o ye sigikafɔw ye a kana kɛ o ɲɔgɔnna ye maaw kana na ka na kuma ten u ka taa ten fosi tɛ bɔ a la laɲini minnu ye min ye o tɛ se ka sɔrɔ kuma kɔni k'a ganna yen dɛ n'i ye donso ni armée ni
tɔ bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan so min kɔnɔ a b'i sigi n'a bɛɛ lajɛlen lamɛnni ye dɛ ko nka k'a sera ka ba hɛrɛ ale ni baden kɔnɔna na kulukorokaw fɛ yen kulukoro sapeur pompier maaw olu y'u ka kalo min ye marisi kalo ye u ye baara min k'o kɔnɔna na u y'o fɔ ko sirabanga kasara kɔni kɛra maa 6 de sata ye maa 454 olu de jogina min ye sirabanga kasara min kɛra kulukoro kɔnɔna na marisi kalo la san 2024 o y'o ye u ka sɛbɛn b'a yira fana k'a fɔ ko min ye kulukoro sapeur pompier ye olu ye wulikajɔ caman kɛ ka maa caman kisi nka n'i ye maa 6 min fatura lajɛ sababu olu kɔni ta kɛra so de binna olu kan 2 olu ta kɛra olu tora ji de la min ye 1 bɛ o ta kɛra sirabanga kasara ye u y'a yira k'a fɔ fana ko min ye nin kalo in ye n'o ye marisi kalo ye o kɔni maa sata dɔgɔyara kosɛbɛ ka tɛmɛ février kalo ta sabula février kalo la maa 10 o de fatura sirabanga kasara la u fɛ yen ale ni sirabaw kan u ka rapport ale ka kuma ye o ye n'o ye sapeur pompier mɔgɔw ka rapport ye kulukoro ale kɔnɔna na direkaw ko jiko gɛlɛya de bɛ olu la dɛ dire commune kɔnɔna na bi ku min ye duguladenw ye olu kɔni dɔgɔkun caman ye nin u kɛlen ka jiko gɛlɛya kɛ jiko gɛlɛya sɔrɔla min fɛ sa groupe électrogène min bɛ n'o bɛ SOMAGEP tɔgɔla direkaw fɛ yen ko o de bilalen don panne na o y'a to sa ji kɔni a tɛ ka sɔrɔ musow bɛ wuli de joona ka taa ji ɲini yɔrɔ jan ka sɔrɔ ka na baara kɛ k'u b'a ɲini fanga ɲɛmaaw fɛ sa u ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ yaasa nin jiko gɛlɛya in a bɛ se ka ban cogo min bankasikaw fɛ yen yaasa ka école karamɔgɔw ka segin ka taa u ka plasiw la ko contrôle physique o daminɛna ye u ka centre d'animation pédagogique n'o ye CAP ye min bɛ vacances ale kɔni ye contrôle physique daminɛ kabini juma tɛmɛnen ko a kɔni bɛ ka kɛ sa école karamɔgɔw minnu bɛ yen n'u tɛna olu ka se ka na ka baaraw kɛ ko welewelemada bilalen d'u ma sabula école karamɔgɔ 482 olu de kɔni bɛ Bankas mara la nka min ye 318 ye olu ye faso taw ye 164 olu bɛ bɔ école la n'o ye dugudenw yɛrɛ ka école n'o ye école communautaire ye u y'a yira k'a fɔ ko baara in kɔni bɛ to senna sa fo ka taa se avril kalo tile 15 ma avril kalo tile 10 o tun tɛ kunun ye de ko baara in bɛ to senna fo ka bɛn o ma sɛgɛsɛgɛli ninnu bɛ senna Kidal gouverneur n'o ye Elhaji Gamu ye ale bɛ Bamakɔ yan kunun ko INPS directeur ba n'o ye Usmani Karim Kulubali ye o y'a bisimila u ka kumaw ye tali kɛ min na sa o de ye k'a fɔ nin waati in na Kidal gouverneur kura ale kɔni nana ka n'a fɔ INPS maaw ye u ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ sabula min ye Kidal marabolo ye a marabolo ale kan ka se ka baara cogo min na maaw kan ka t'u sigiyɔrɔ la cogo min na min ye INPS ka cakɛda min bɛ u bɛ se ka dayɛlɛ cogo min ka baaraw kɛ bɛɛ lajɛlen ka lafiya kɔnɔna na Elhaji Gamu a ko k'a nakun ye o ye ministre de l'administration territoriale porte-parole du gouvernement ministre d'État ale ye mobili Toyota Hilux 3 di Kidal gouverneur ma matériel informatique ani imprimante couleur u y'u d'a ma yaasa u bɛ se ka taa baara kɛ n'o ye cogo min na Kidal ale kɔnɔna na Gamu a nalen Bamakɔ fana Kidal ka minnu bɛ Bamakɔ yan n'olu ye ɲɔgɔn ye CRES la Badilabugu ka hakilina falen kɛ a ko nin y'a kalo 5 ye ale bɛ Kidal gouverneur la baara min bɛ ka kɛ Kidal bi fo Kidal ka den minnu bɛ yan n'o y'a cadre ye u yɛrɛ k'u sen don a la maaw ye kuma ta u y'a yira k'a fɔ degun min bɛ bi Kidal yɛrɛ kɔnɔna na min ye Kidalikaw ye a ɲinina u fɛ u yɛrɛ k'u sen b'u kɔnɔkɔrɔ u ka taa Kidal dugu kɔnɔ yaasa u ni duguladenw bɛ se ka kuma cogo min degun min bɛ u la gouverneur ko k'ale ka dayɛlɛlen don dɛ k'ale kɔni sigilen don k'u kɔnɔ nka a bɛ min f'u ye baara mun dilen don ale ma ni maa min ka maa bɛ yen n'o o bɛ Bamakɔ yan ko jɔyɔrɔ b'a bolo Kidal ko la k'a tigi ka teliya a ka segin ka taa yanni nin kalo in tile 10 o tɛ sini de kalo tile 17 k'a ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka segin ka taa Mali ale ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ kow la ministre min bɛ yen n'o ye Ablaye Diop ye ka taa fara Sadio Kamara ka colonel ale ni maa mafalen wɛrɛw olu kɔni tun bɛ kunun ko Mauritanienkaw fɛ yen min ye République islamique de Mauritanie u bisimilara maa min fɛ sa o ye Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani ye baara in bɛ tali kɛ jamanakuntigi ale ye lettre de d'u ma k'u ka t'o don o jamanakuntigi ma n'o ye Mauritanie jamanakuntigi ye u selen pankurunjigi kɛnɛ na Mauritanienkaw olu ka ministre min b'u ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna n'o ye El Merzoug ye ale y'u bisimila an yɛrɛ ka lasigiden min bɛ yen n'o ye Mohamed Dibasi o tun bɛ kɛnɛ kan Ama Ould Sidi n'o o ye u ka ministre de la défense ye ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ka taa fara maa mafalen wɛrɛw kan u nana yɔrɔ min na u y'u kunda u ka kuluba faama sigiyɔrɔ k'a ye Mauritanienkaw fɛ yen Diop ale ye bataki bɔ k'a di
kuma ninnu bɛ tali kɛ min na Mali ni Mauritanie u bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min yiriwali ko ta nasira fɛ ni juguya wale ni bamaca wale kɛbaaw olu bɛ se ka tɛmɛ cogo min na frontière ninnu bɛɛ lajɛlen na u y'a yira fana k'a fɔ ko badenya ni teriya sira bɛ Mali ni Mauritanie ni ɲɔgɔn cɛ k'a bɛ se ka sinsin Asimi ko a ka lɛtiri kɛ kun ye o ye ani ka folili tali kɛ ka ɲɛsin min ye Mauritanie jamanakuntigi ma a bɛ wuli ka jɔ min na nin waati in na yaasa jamana ninnu fila u ka bolo ni ɲɔgɔnma min a bɛ san 100 caman bɔ o bɛ se ka to senna cogo min min ye kuma ɲɔgɔnyaw ye olu ka tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ u ka to k'u hakililaw jigin ɲɔgɔn na ka se ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ Abdoulaye Diop y'a yira k'a fɔ bi Mali ka laɲiniba ye min ye ani Mauritanie dancɛ bamaci wale ni wale kɛbaa minnu bɛ yen fɛɛrɛ ka sɔrɔ u la wuli ka jɔ min bɛ yen n'o o ye chef d'état-major conjoint ka baara ye Mauritanie ni Mali u k'a ko kurakuraya ka baara kɛ u kɔni ye kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye n'Ala sɔnna ma Mauritanienkaw olu ka se ka na anw fɛ yan bi n'Ala sɔnna ma ministre min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ko kunna k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan Stade Mamadou Konaté ni ale kɛra kurakuranin ye k'o dayɛlɛli baaraw bɛ yen bi nɛgɛ kanɲɛ 15 mana tɛmɛ ni miniti 30 ye son excellence n'o ye colonel Assimi Goïta ye ko baaraw ɲɛmaya bɛɛ lajɛlen bɛ ale bolo u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye ministère des sports ale ni fédération maaw kulu na ndolati kɛ o mana fana tɛmɛna ka bɔ yen denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu si bɛ san 17 la ani minnu si bɛ san 20 na Mali farikolo ɲɛnajɛkɛlaw olu na taa u bila u fila ni dɛbɛ la yaasa ka se ka kɛnɛ ale ɲɛnamaya ko visite kɔni o bɛna kɛ jamanakuntigi ale n'a nɔfɛmɔgɔ ni ministres dɔrɔn jama tɔ k'u na ɲininiw fɛ olu ka t'u nɔ la fo ka taa ɲɛmaw olu ka lajɛli ban an y'a fɔ aw ɲɛna kunu ko Segu min ye symphonie ye a baaraw olu kɛra ye symphonie a bɛ tali kɛ min na o ye dɔnkili caman de ye dɔnkili minnu n'olu bɛ tali kɛ an ka kɔrɔlenw na an bɛ kungurunin d'aw ma sabula Mamu Dafo ko k'a kana jouer maa si fɛ fɔlɔ nka an yamaruya ka kungurunin min di an b'o d'aw ma k'o lamɛn fɔlɔ yanni an ka Seku Sek ale ka kuma latɛmɛ. Ko sɔgɔnɔso mɔgɔw ko ni sɔgɔma Segu kɔni ta maa ma ka anw ɲɛna o anw tɛ taa sɔgɔnɔso la dɛ anw bɛ taa danganda de la sisan Seku Sek symphonie Mandingue symphonie de la paix nin ye o bolo ɲɛfɔlɔ ye dɔnkili 15 de don ko nin waati na komi baara bɛ sen na a fɔra ko a dɔnkiliw an kana u bɛɛ lajɛlen jouer kururupuru kungurunin min filɛ nin ye anw n'an wasa don la Mamu Dafe ale ka yamaruya kɔnɔna na Seku Sek baaraw kɛra cogo di fo ka se nin waati ma ɲɛfɔli k'an ye. Hakilina n y'a fɔ a ye cogo min na sisan olu ye téléphone nɛgɛjuru kan bɔra symphonie pour la paix. Après a continué le dialogue intermalien. Il n'y a pas de problème. Tout le monde a tabou. An ye Bogota bila kɔfɛ dɔɔni ne ka se ka boli ka na a ye jija n nana tile 2 de tun b'an bolo ka kɛ an y'a hakili jagabɔ a laban nana kɛ ka kɛ baara ye baara min ye ka maaw fara ɲɔgɔn kan relation ko t'a la ka fɛn dɔ kɛ min bɛ se anw yɛrɛ ka identité ye. Dɔnkili 15 i sera k'o bɛn nɛgɛ mɔ cogo di tile 2 baara kɔnɔna ni denmisɛnninw ye. N'o de min f'i ye n'i bɛ se lamɛnni la i bɛ se fɛn bɛɛ la fɛn t'i tɔɲɔ sɔrɔ n'an ye yɔrɔ lamɛn an bɛ taa yɔrɔ bɛɛ l'écoute mutuelle o de y'a to baara se ka kɛ nin cogo la.
y'a sigi ɲɔgɔn kan cogo di parce que an y'a fɔra a nana ban ni sinafɔ ni miyanka. Ne ye hakili jagabɔ bɔ de ka bɔ nin bɛ se ka kɛ nin ye k'an bɔ nin na ka taa nin na k'an bɔ nin na a kana kɛ Senuku ni miyankaw maninkaw ni kasɔnjɛw tout ça non n tun t'o fɛ n bɛ fɛ ka fɛn dɔ kɛ an bɛ bɔ siya dɔ la ka taa siya dɔ la kuma dɔ la an b'u kolo sugu ɲɔgɔn na. Denmisɛnnin joli ye baara in k'i nɔfɛ ani fɔlisen jumɛn ni jumɛn fɔli minɛn jumɛn bɛ yen kosɛbɛ n'olu ye baara k'a la. Tubabuw ka